Surifila filɛbaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. Aw minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fan 14, an ka foli an'an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen, an kanuba bɛɛ, a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an ka foli n'an ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka taa aw bɛɛ. Aw minnu b'an wele waati bɛɛ lajɛlen ka ladilikan ɲuman d'an ma, ka tila ka question di an ma, an ka foli n'an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ. An b'an fa fo an'an ka sirifukɛ Aseyidi Sherif Usumani Madani Hayidara, cɛkɔrɔba ɲuman, an b'a fo ka waleɲuman dɔn. A ni ce, a ka cɛsiri, Ala ka sara, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye, Ala ka si ni kɛnɛya d'an n'a ma, a n'a ka denbaya bɛɛ. O tɛmɛnen kɔ, an filɛ butigiba min kɔnɔ nin ye, nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye k'an jɔ yan, wa nin tɛ dunan ye fana aw tulo kɔrɔ. N'o de ye ZM Saranbunu. Nin butigi bazɛnba belebeleba in dayɛlɛla ka se ka an balimamusow n'an balimakɛ bɛɛ lajɛlen lafiya, kɛrɛnkɛrɛnya na nin waati in na, u kɛn bɛ ka promo belebeleba sigi sen kan nin seli ɲɛkɔrɔla in na. An balimakɛ, balimamuso, fini don dan tɛ seli dɔrɔn ye ko yanni seli ka se, i boli ka na. Bazɛn o bazɛn bɛ yen, u kɛn bɛ ka promo da a bɛɛ la. Nka an bɛ ko di ɲɛmaaw yɛrɛ ma, promo u y'a sigi kun min kama ani u y'a sigi pour que ka se ka lafiya min se aw ma, a yɛrɛ b'o walawala ye sisan. Saranbunu, a bɛ cogo di? Ça va, alhamdulillah, ko tɔɔrɔ sen na. An ba, a ka nin promo belebeleba min n'o ka silamɛw lafiya, ka bɛɛ lafiya, i bɛ se ka walawalali kɛ an la? Voilà, yanni n ka kuma promo kan, n bɛ foli lase Serif la lajɛbaga bɛɛ ma. Donc n ko promo in a kɛra de walasa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bazin riche latigɛ dɔn cogo min. An ka bazin 1100 ta, an kɛlen k'o de bila 800, wa a bɛ gala ta i ko kabako. An kɛlen don k'o di maliyɛnw ma pour que bɛɛ bɛ se ka bazin dɔn cogo min na. Boutique ZM Saramunu fana ka laɲini ye mun ye? Maliyɛnden bɛɛ bɛ se ka lafiya bazin ko in na. N'aw kɔni nana yan nɔ dɔrɔn, a ka bazin ko hami a banna. Boutique ZM bɛ fan jumɛn fɛ de? Bon, boutique ZM, yɔrɔ filimata tɛ, a ɲɛsinnen don ko monument Thiaroye ma. A dɔɔni nɔgɔman yɔrɔ jumɛn? Tribunal de la commune 3, o kɛrɛfɛ. Ayiwa, n balimaw, aw bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye, a bɛɛ ka boli biribiribiri ka na nin promo ba in, ka na a bazɛn ko ɲɛnabɔ. N'o tɛ, ni seli tɛmɛna, o y'a bannen ye dɛ. Ni seli tɛmɛna, a bɛ ban pewu. Bazɛn 1100 ta, o dilaw ma 800, nin ti sɔrɔ fan bɛɛ dɛ. Boutique Saranbunu, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka sugu diya, Ala ka garisɛgɛw foni. A ye maaw jigi fa, Ala k'aw yɛrɛw jigi fa. O tɛmɛnen kɔ, ɲininkali kelen o kelen, n'i y'a jaabi, nin bazɛn promo bazɛn tɛ dɛ, bazɛn qualité wɛrɛw bɛ yen, o bɛ d'i ma fufala k'i b'i pan n'o ye. Ɲininkali fɔlɔ, an ko nin ye dɛbɛn dɔ de ye, dɛbɛn kelen kelen min ne b'a dɔn, ni dɛbɛn in kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. Yɔrɔ bɛɛ bɛ dɛbɛn dɔn, dɛbɛn ɲɛ ɲuman bɛ, a ɲɛjugu bɛ yen, nka ni dɛbɛn in kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. Ɲininkali filanan, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka ni denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Nin ye kabako ye dɛ. Ni denw bɛ yɔrɔ, ni denw b'a nɔfɛ, a kan ka caya de, nka ale bɛ dɔgɔya de. Nin ɲininkali fila de b'an bolo ZM Saranbunu ka dɛmɛ na. Ni bazɛn feereyɔrɔ belebeleba min dayɛlɛlen filɛ nin ye k'a ɲɛsin monument Thiaroye ma, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka sugu diya, Ala ka garisɛgɛw foni. N'a tigɛla min na, n badenw, aw n'a lakale. An ka tɛmɛ. Ɲɛ dɔn basi foyi t'e la. Alihamudulila. Nin seli ɲɛkɔrɔlaba in na, bazɛn dagamana, boutique Saranbunu ka bazɛn ɲuman k'a d'i ma fufala k'i nisɔndiya b'i bila min? Ee, n t'a dɔn n b'o fɔ cogo min na yɛrɛ, n t'a dɔn n b'o lakale yɔrɔ min na yɛrɛ. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a denw b'a nɔfɛ, a bɛ dɔgɔya, nka ni denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Ɲama ye k'o fɔ an ye k'i ka bazɛn minɛ. Aa, tiɲɛna karamɔgɔ, n t'o dɔn tiɲɛ yɛrɛ. E t'o dɔn? O tuma na, nin ye bazɛn talen k'i da, Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na. Awɔ, salamu aleykum. Waaleykum salam. Bazɛn kɔni ka di i ye? Bazɛn ka d'an ye. Janko Saranbunu ka bazɛn qualité ɲuman, a bɛ gala ta kojugu. N'o dil'i ma fufala kɛ, o nisɔndiya b'i bila min? A bɛ diya n ye kosɛbɛ. A bɛ diya i ye. Nin ye dɛbɛn, nin dɛbɛn dalikɛ dɛbɛn kelen kelen, mais kɔ t'a la, ɲɛ t'a la, o ye dɛbɛn jumɛn? Dago a ti kɛ ka mɔgɔ kanen tɛ ne a ka bazɛn de. O ye bazɛn de ye, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. I ka nin kuma in ye tiɲɛ ye dɛ, a ɲɛna ko bɛɛ ka ɲi. Aa, ne ba, bazɛn kelen kan ka d'i ma na, nka na dugawu k'i, Ala ka si d'i ma ni baraji. Han, merci. Nba, n ce. N y'a dɔn basi ko t'i la. Basi foyi t'a la. Nin seli ɲɛkɔrɔlaba in na, nin gɛlɛyaba in na, ka bazɛn fu sɔrɔ, ZM Saranbunu ka bazɛn, o kɔni ka di i ye? A ka di n ye kosɛbɛ yɛrɛ. Nin ye fɛn dɔ y'an bolo, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka ni denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Fɛn jumɛn? Aa, bon, ne y'o kɛ hakili ye. Hakili, Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Nin kɔni ye bazɛn talen k'i da. A ce. Nba, n ce. Karamɔgɔ, basi kɔni t'i la? Basi foyi. Nin gɛlɛyaba in na, bazɛn ɲuman k'a sɔrɔ fufala k'i, ZM ka bazɛn, o kɔni ka di i ye? O ka di n ye kosɛbɛ. Nin ye fɛn dɔ ye ne bolo, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka ni denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? Aa, o ye sɛba ye. Ɛ, sɛba, Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na. Merci, a ce. Salamalekun. Waaleykum salam. Yɔrɔ basi kɔni t'i la? Basi foyi tɛ nɔ. Bazɛn ɲuman kɔni ka di i ye? Awɔ, bazɛn ɲuman ka di n ye kojugu. Janko nin seliɲɛkɔrɔlaba in na, wari tɛ maa kunna, n'i ye bazɛn sɔrɔ fufalaki, a tɛna dɔ bɔ i ka dépense la. Awɔ, kosɛbɛ, a bɛ caman ba de bɔ. ZM Saranbunu sigila k'an bɛɛ lafiya. Nin ye fɛn dɔ de ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O ye fɛn jumɛn? Ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Aa, ne t'o dɔn ta. O tuma i t'a fɛ ka parier wa? N bɛ fɛ ka parier. Ayiwa, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira. Wariko. Wariko, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Nin ko nin ye bazɛn taalen k'i da. I ni baraji. Ba, a ni ce. N y'a dɔn basi tɛ yen. Basi foyi tɛ yen. Bazɛn ka di i ye? Bazɛn ka di n ye kosɛbɛ. Nin seliɲɛkɔrɔla in na, nin ye dɛbɛn dɔ de ye, nka kɔ ni ɲɛ tɛ dɛbɛn in na, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la, o ye dɛbɛn jumɛn? Ɛɛ non, tiɲɛ yɛrɛ la, ne t'o dɔn. O tuma i t'a fɛ ka parier wa? N bɛ fɛ ka parier, mais tiɲɛ yɛrɛ la, n tɛ nin dɔn. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. A ce. A ni ce. Morikɛ, basi kɔni t'i la? Basi foyi tɛ yen. Boutique ZM Saranbunu, i b'a dɔn wa? N b'a dɔn. Nin boutique ba ye bazɛn qualité ɲuman k'a d'i ma fufalaki, o nisɔndiya b'i bila min? Vraiment, o bɛ diya n ye. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Nin ko in kɛlen bɛ k'an kabakoya dɛ. Fɛn jumɛn? N'a n'a den bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Non, tiɲɛ na, ne ma se k'o dɔn. E ma se k'o dɔn? A ce. A ni ce. Cɛkɔrɔba, basi t'i la kɔni? Basi foyi tɛ yen. I bɛ bazɛn fulama fɛ? O ka di n ye kojugu. Nin ye dɛbɛn dɔ y'anw bolo, ɲɛ t'a la, kɔ t'a la, o ye dɛbɛn jumɛn? O ye kasange de ye, fini laban. O ye mɔgɔ ka fini laban de ye, kasange. Kasange, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. Ala k'an n'o cɛ janya, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Merci. A ce. Nba karamɔgɔ. N y'a dɔn basi foyi t'i la. Non, basi foyi tɛ n na, n b'Ala tanu. Nin seliɲɛkɔrɔlaba in na, bazɛn k'a d'i ma fufalaki, ka dɔ bɔ i ka dépense la, o kɔni ka di i ye. Kojugu. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka n'a den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O ye fɛn jumɛn ye? N'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais n'a n'a denw farala ka bɔ ɲɔgɔn na, a bɛ caya. O tuma i tɛ bazɛn fɛ yan? Non, n bɛ bazɛn fɛ, mais vraiment tiɲɛ tiɲɛ na, n tununna dɔɔnin. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Baba, ni ce. Morikɛ, basi t'i la kɔni? Alhamdulilayi. Bɛɛ b'a dɔn bazɛn qualité ɲuman, o ka di bɛɛ, janko Saranbunu ka bazɛn. Ni e y'o sɔrɔ fufalaki, o nisɔndiya b'i bila min? Aa, dan tɛ o foli la. Dan t'o la. Ala m'a to la i k'a sɔrɔ. Nin ye dɛbɛn dɔ de ye, kɔ tɛ dɛbɛn na, ɲɛ t'a la. O ye dɛbɛn jumɛn ye? O ye kaburu ye. Ee, kaburu, Ala k'an n'o cɛ janya, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Papa. Ba ni ce, ça va? Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Karamɔgɔ, nin gɛlɛyaba in na, nin seliɲɛkɔrɔlaba in na, ka bazɛn ɲuman sɔrɔ fufalaki ka sɔrɔ i ma fɛn bɔ, yɔrɔ dan kɔni t'o nisɔndiya la sa dɛ. Nisɔndiya dan yɛrɛ yɛrɛ. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka n'a den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Fɛn jumɛn? N'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais n'a den farala a bɛ caya. Aa, tiɲɛ na, n t'o dɔn. O tuma i tɛ wari fɛ wa? Non, n t'ale dɔn. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Merci. Cɛkɔrɔba. Ça va? N y'a dɔn baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Bazɛn k'a sɔrɔ fufalaki nin seliɲɛkɔrɔla in na, dan b'o nisɔndiya la. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka n'a denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? N ka cɛ, ne t'o dɔn. O tuma i tɛ bazɛn fɛ wa? N bɛ bazɛn fɛ kɛ. Ayiwa, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Merci. An ce. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi t'a la. Nin gɛlɛyaba in na, ka bazɛn fulama sɔrɔ fufalaki, ZM Saranbunu ka bazɛn, o kɔni ka di i ye. O ka di n ye, inchallah. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka n'a den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? Tiɲɛ na, bon, n ma se k'o dɔn. O tuma i tɛ bazɛn fɛ wa? N b'a fɛ, mais. Ayiwa, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. A ni ce, ça va? Karamɔgɔ, baasi kɔni tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Nin seliɲɛkɔrɔla in na, ka bazɛn sɔrɔ k'o dun i ka na fu, i tɛna o tile bɛɛ kɛ yɛlɛ la. Non, tiɲɛ yɛrɛ la, n b'o bɛɛ kɛ yɛlɛ la. Ala m'a to la i k'a sɔrɔ. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka n'a denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? N'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ caya. N'a denw farala ka bɔ a la, a bɛ dɔgɔya. N'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka n'a denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Aa non, tiɲɛ yɛrɛ la, n ma sɔrɔ k'o dɔn. O tuma i tɛ bazɛn fɛ wa? N bɛ bazɛn fɛ. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. An b'an ci. Baasi tɛ yen. A b'a alhamdulilayi. I bɛ fɛ ka bazɛn ɲuman don i kana seli in na. Sɔgɔmada in na yɛrɛ. Janko ZM Saranbunu ka bazɛn, i b'o dɔn. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, n'a denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? O ye kalo ye. E kalo, nin kɔni ye bazɛn talen k'i da, Ala ka tɛmɛ wɛrɛ jira an na. Aba, ça va? N y'a dɔn baasi tɛ yen. A baasi foyi tɛ yen. ZM Saranbunu, i b'a dɔn wa? Awɔ, n b'a dɔn. Nin bazɛn feereyɔrɔ butigiba in, U kɛmɛ ka 1100 ta kɛ 800. N y'a dɔn ne y'o sɔrɔ Fufalaki o riche ba in Danbo nisɔndiya la. Non, o bɛ diya n ye. Nin ye fɛn dɔ ye n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, nka n'a denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? O ye ɲɔ de ye. E ɲɔ, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. I ni baraji, an ce ne ba. Nse, an ce n fa. Yɔrɔ basi foyi t'i la? N bɛ Ala tanu. A ka di i denkɛ ye ka bazɛn d'i ma seliba in na, i k'a don i kan na. Ɛɛ, nin ye fɛn dɔ di denkɛ bolo, nin ye fɛn dɔ de ye n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais n'a den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? Aa. Aa, ne ba, a ka di i ye i ka bazɛn in don dɛ. A ka di n ye kojugu. E ko ko ni fɛn dɔ don ko n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ caya, a bɛ dɔgɔya, mais n'a kelen don, a bɛ caya. Ni denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. A bɛ caya. A tiɲɛ na, ne t'o dɔn. Aa, ne ba, nin kɔni ye bazɛn talen k'i da sa. I ni baraji han. Man ce. Karamɔgɔ, selimafini bɛ ne bolo, mais taba t'a la, i b'a ta? N'Ala sɔnna ma, inchallah. Nin ye fɛn dɔ ye ne bolo, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Nin ko in kɛmɛ ka ne kamana gan. O ye fɛn jumɛn? O ye fɛn min ye, o ye sanfɛla ni dugumala ye. Ye san ni dugumakolo, Ala ka sɛ wɛrɛ di. I ni baraji. Nba, an cɛ. E b'a fɛ ka selimafini don wa? Wa, ne b'a fɛ ka selimafini don. Nin ye fɛn dɔ ye, nin ye dɛbɛn dɔ de ye, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. O ye dɛbɛn jumɛn ye? O ye tɔmɔnɔ de ye. Ɛ, tɔmɔnɔ, Ala ka sa. An b'an cɛ. Yɔrɔ baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ a la. I b'a fɛ ka selimafini don wa? Kojugu. Nin ye fɛn dɔ ye n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? N'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Ne kɔni y'o kɛ tɔmɔnɔ sun de ye. Ɛ, tɔmɔnɔ sun, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. A b'an cɛ. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. I bɛ bazɛn fɛ yan? Awɔ, n bazɛn fɛ. Mais nin ye fɛn dɔ ye ne bolo, dɛbɛn, dɛbɛn dɔ de ye nin dɛbɛn, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. O ye dɛbɛn jumɛn ye? Kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. Aa, o kɔni ka gɛlɛn dɛ. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. A ce. Ouais, patron. Karamɔgɔ, baasi t'i la kɔni? Ouais, baasi foyi tɛ n na. Nin seli ɲɛkɔrɔla in na, ka bazɛn sɔrɔ fu ka don, Danbo nisɔndiya la. Ah non, dan foyi t'o la. Nin ye fɛn dɔ ye n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? Eh, ah, ne t'o dɔn, karamɔgɔ. O tuma i tɛ bazɛn fɛ yan? Ah, n bɛ bazɛn fɛ dɛ. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Merci. Ma. Kamalen, baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ n na. Selimafini b'i bolo wa? Non, n bɛ fɛ ka a san. I bɛ fɛ k'a sɔrɔ. Nin ye dɛbɛn dɔ ye, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. O ye dɛbɛn jumɛn? Dugukolo. Ɛ, dugukolo kelen kelen, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. I ni baraji. A ce. An ba. Bazɛn k'a sɔrɔ fu, o kɔni ka di i ye? Awɔ. Nin ye fɛn dɔ de ye, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. O ye fɛn jumɛn? Ba kɔ n'a ɲɛ. Ba kɔ a n'a ɲɛ. Ɛ, ba kɔ n'a ɲɛ, e b'i ba kɔ dɔn wa? U bɛ fan jumɛn fɛ? I n'a fɔ ba kɔfɛ ani ba ɲɛ. Ɔ, ba kɔfɛ a n'a ɲɛ. Ayiwa, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Nin kɔni, nin taala k'i da ye ni baraji. Asalaamaaleykum. Waaleykum salam wa rahmatulah. N y'a dɔn basi foyi t'i la. Alhamdulilayi. Usitaziw filɛ nin ye, bazɛn ɲuman ka d'u ye dɛ. Ne y'o sɔrɔ Fufalaki, o nisɔndiya b'i bila min? Aw bɛ kɛ seli jalen. Aa, Ala m'a to la i k'a sɔrɔ, mais i b'a dɔn nin ye fɛn dɔ de ye n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Nin kɛn bɛ ka ne yɛrɛ kamana gan. Usa, i t'o fɔ an ye? Ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya. Aa, ne ka dɔnni ma se o ma. O tuma i tɛ bazɛn fɛ yan? N bɛ bazɛn fɛ. Ne bazɛn talen k'i da, i ni baraji. Nse, a ni ce. N y'a dɔn basi foyi t'i la. Ayi, baasi foyi tɛ n na. I denkɛ y'a kanu i ka selimafini ɲɛnama don nin seli in na, nka i bɛ dugawu kɛ Ala k'a to i k'a sɔrɔ. Nin ye ɲininkali dɔ di denkɛ bolo. Ɛɛ, nin ye dɛbɛn dɔ de ye, kɔ ti dɛbɛn in na, ɲɛ t'a la. A dɛbɛn in kɛn bɛ k'i denkɛ kamana gan, i t'a bilasira? E, dɛmɛ kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. Ayi, ne t'o dɔn. Ala, ne ba, i tɛ bazɛn fɛ yan? Ne bɛ bazɛn fɛ, ne t'o dɔn. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. I ni baraji. An ça va? Cɛkɔrɔba, i denkɛ bɛ fɛ ka bazɛn d'i ma dɛ, n'i sɔnna. O b'i diya n ye seli in na. Ala m'a to la i k'a sɔrɔ. Nin ye fɛn dɔ ye i denkɛ bolo, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. I denkɛ ma se ka nin dɔn dɛ, i t'a bilasira? N t'o dɔn. Ɛɛ, kana sɔn dɛ. Ɔ, filanan in ye jumɛn ye? Filanan in, nin ye dɛbɛn dɔ ye, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. O fɔ a ye. O ye difara ye. Difara. Cɛkɔrɔba, a y'a ka question sɔrɔ, vraiment a y'a sɔrɔ, a y'a sɔrɔ. An bɛ boutique ZM Saranbunu ka dɛmɛ na, bazɛn feereyɔrɔba don. A filɛ nin munumasɔrɔ ka ɲɛsin o ma coyi. N'i gagné selimafini bazɛn riche dagabana bɛ d'i ma Fufalaki. Danbo nisɔndiya la. A ye dan t'o la. Ɛ, nin ye fɛn dɔ ye n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn? Ɔ, kalo ni lolo ye. Kalo ni lolo, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Nin kɔni ye bazin talen k'i da. Ouais, ça va. Morikɛ, ko baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ n na. I b'a fɛ ka bazin don wa? An bɛ ZM Saranbunu ka dɛmɛ na. Bazin feereyɔrɔba don, n'i gɛnna a bɛ bazin d'i ma fufalaki, jango nin seli ɲɛkɔrɔla in na. Dan b'o nisɔndiya la. Donc, dan t'o nisɔndiya la. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. I ti ɲama ye k'o fɔ an ye. N'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ caya. A bɛ dɔgɔya. A bɛ dɔgɔya. Ah bon, mo. O tuma i t'a fɛ ka parier wa? N b'a fɛ ka parier, n b'a fɛ ka parier. Ayiwa, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Merci. Aba, an tɛ. Morikɛ, baasi t'i la kɔni? Alhamdulilayi, baasi foyi tɛ. E b'a fɛ ka bazin don seli la? N b'a fɛ k'a don. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den de farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O ye fɛn jumɛn ye? O fɛn jumɛn ya? Aa, ne ma se k'a dɔn da. E, nin ye fɛn min ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, ni den farala ka bɔ a la, a bɛ caya. E ma se k'o dɔn, i tɛ bazin fɛ yan? N bɛ bazin fɛ, mais n ma se k'a dɔn. Ayiwa, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Merci. Salamaleykum, ça va? Walekum salam. Morikɛ, baasi t'i la kɔni? Aa, baasi foyi tɛ n na. I b'a fɛ ka bazin don seli la? Ni Ala sɔnna a ma. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den de farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Nin kɔni ye kabako fɛn ye, ne ti ɲama ye k'o fɔ an ye. Bon, ne y'o kɛ kunsigi ye. Ɛ, kunsigi. Ayiwa, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Merci. Cɛ. An cɛ. N y'a dɔn baasi t'i la kɔni? Non, baasi tɛ n na. I b'a fɛ ka selimafini don wa? An bɛ o ka di ye k'o don. Ɛ, bazin ka di ye? Ee, bazin ka di n ye. Ala m'a to la i k'a sɔrɔ. Nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den de farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O fɛn jumɛn ye? Aa, cayara, ne ma se k'o dɔn, cayara. O tuma e ti bazin fɛ. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. Cɛ. A b'an cɛ. Yɔrɔ baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ. N ko nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais ni den de farala ka bɔ a la, a bɛ caya. Ahan. O ye cɛncɛn de ye. E, cɛncɛn. Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. E ni baraji. Cɛ ba. Nse, a ni ce. N y'a dɔn baasi foyi t'e la. Baasi foyi foyi tun t'an na. I denkɛ y'a kanu, a bɛ fɛ ka bazin d'i ma. Ala k'a to i k'a sɔrɔ. Nka ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo, a kɛn bɛ k'i denkɛ kamana gan. Nin ye fɛn dɔ de ye, n'ale n'a denw de bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, n'a denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O ye fɛn jumɛn ye? Tiɲɛ na, ne t'o o question dɔn. Ne ba, ne dun b'a fɛ ka bazin don sa dɛ. Nun ka di n ye dɛ, mais n tɛ nin kelen dɔn dɛ. Ayiwa, Ala ka si di. I ni baraji. A ba. Nse, a ni ce ne fa. N y'a dɔn baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. Nka a ka di i ye denkɛ ka bazin don i la? Awɔ, a ka di n ye. Nin ye fɛn dɔ ye denkɛ bolo, n'i y'a jaabi, a bɛ bazin d'i ma. N'ale n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya. Yɔrɔ ni den farala kan, a kan ka caya de, nka o b'ale dɔgɔya de. Ni denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O ye fɛn jumɛn ye? Aa, tiɲɛ na, o fɛn sugu ne t'o dɔn. O tuma i t'a fɛ ka parier? Aa, n b'a fɛ ka parier, mais i tɛ fɛn min dɔn, i t'o dɔn dɛ. Ayiwa, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na. I ni baraji. Sori fila filɛbaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. Nin y'an ka tako filanan kɛnɛ ye an ka yaala kɔnɔna na. Jaabi min mana bɔ o yaala ninnu kɔnɔna na, o jaabi dili kɛnɛ, nin y'an cogonen o kan. An bɛ an filɛba bɛɛ fo. Maa o maa la, an bɛ foli di a bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ maa minnu fana ka dɛmɛ na, n'o de ye boutique Saranbunu, ZM Saranbunu, nin butigiba min ni a dayɛlɛla ka se ka limanaw bɛɛ lajɛlen lafiya, janko ni seli ɲɛkɔrɔlaba in na, o kɛn bɛ ka bere da sɔngɔ kunna, n'o de ye 1500 ta, u b'o di aw ma 800. I mago bɛ bazin qualité fɛn o fɛn na, i b'a ɲuman sɔrɔ boutique ZM Saranbunu. An bɛ dugawu k'u ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka sugu diya, Ala ka garisɛgɛw foni. Ɲininkali fila de tun bɛ an bolo. A ɲininkali kelen o kelen, n'i tun y'a jaabi, u tun b'i la nisɔndiya. Wax ɲuman b'o la, bazɛnw fana b'o la. I garisɛgɛ mana bɛn min ma, o bɛ d'i ma, janko i n'i pari i ka seli ɲɛkɔrɔla la. Ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ, an ko nin ye fɛn dɔ ye, n'a n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ dɔgɔya, mais n'a denw farala ka bɔ a la, a bɛ caya. O ɲininkali ma jaabi, a yiriw ka t'o ɲini, a k'o jaabi aw yɛrɛ ye. Ɲininkali filanan, an ko nin ye dɛbɛn dɔ ye, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. An balimakɛ o jaabi sisan, a y'a ka donbolo minɛ, a kɛra nisɔndiya dan ye. A yɛrɛ tun bɛ ka kasi, sabula a ko k'ale tun t'a dɔn a bɛ selimafini sɔrɔ cogo di, nka ZM Saranbunu sababu la, a ye selimafini sɔrɔ k'o di kɔmuso ma. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka garisɛgɛw di an n'u bɛɛ ma. O jaabi tɛ dɔwɛrɛ, o de ye di ɲaga ye, di fara, di kelen kelen, o ɲaga, kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. O de y'an ka dɛbɛn min ni kɔ t'a la, ɲɛ t'a la. An b'an balimakɛ fo ka waleɲuman dɔn. Ni ɲininkali fila de tun bɛ an bolo, boutique ZM Saranbunu. N balimaw, Ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na, Ala ka sugu diya. Wasalam.